À présent, nous avançons. Nous allons écouter la parole de Dieu. Verset 14 ka se verset 16 ma. Marka sura 14 o be soro injil la verset 14 ka se 16 ma. Sabana ko o ko Yesu ya yere jira aka kalande tani kelena udumne keto ayo korofo ukadana balia ni uduzun gwele ya koson kama soro minu ya ye akunene nkwo umada olula ayafo uyeko ayeta die yorobe ka kibaro duma wajuli ke mako beye ni mako mindara ala ka batise una kisi nga nimi madda ala una jalaki minu mbedane yake oluna ni tamashen ke una jina ugwen kabo mo ulla ne tokola jina gwente christian dama maka koye karamo ka kote dana ba bede do minum bedala Yesu Kristo la olo de bena jina ugwen atokola una kanwere ufo siya minu ma akame o kana fo odi mangambo do dubandanta kelenye una saumene ubolola iko chidempoli aka chigomina ni uye moko fa femi utena foike ula una ubolo uda bana ba toka oluna kenaya ni ala kumae ana jeleme ya ka ni sokuru mokari ambe ala fo ula ani anye tanoni chama me kanyeshi alama ku ala ka ko kelendo ala be barat mabe ambe ala fo eglise ye jumenye nimbointe eglise ye nimboye eglise la je yoroi chedo ama wele eglise nga eglise ye mokawde ande eglise wiye minu nye dana ke Yesu Kristo la minu sona amako oye aye ukisi baye ummatigi de do olu farale nyogonka olu de alaka eglise ye nga obela je yoro mina chogodola yo toko fanada ko eglise bon ame bonti ka bala tama chama ka eglise yete anana ni mbondi alama kama soro ala ye andeme ka jo ani alaba fe o ka yoro ye akanubawu adombawu ubella je yoro mina walsa ka atoko bonya da ayereka ore ko so ambea eglise joroba be ni dien kono mba fe ka kuma odela dasuru nyena eglise joro ye jumanye ka kibaro duman be ta ka fo dien be kibaro duman be o ka fo dien be o eglise ka barai ambe dien mina bi ni ba koloshi ba soro ko ni dien te dien be la nyumaye okoro atmesala nyaka temenika gula chambe dien kono na ya anye fen chamanke bi anye fen chamanke anye war ba do mina una wal saka kuma ani nyonche franche ka otike ka boy nga obena ta ande sala ka kuma nyonga do ani nyonche anga sigidala anye bawu yala anye koje yala anye jien suruku ka do nyongona ka dien ka duguba kelenye nga oketo anye fanta un saraka dien yoro chamana ni sela Washington ibe so belel baw jolenye fi bi rayin ga ko kuma ni jola chogodi so ko ba ko ni ba fle fo fula me bukabe nga obena ta o so belel baw kerefe inye bala ko do na ka menangolo no ndale me o be carton de kan foi table la note foi anga donia barkala antara kalola
andara die ko jibaw jukoro yoro brata du ko lokam ble ko adamado ma o sen jo yoro mi na kaba ani ala la de chugo dola yere fo ma dola anya jete ko anyere kala alai bo benata ande seraka ansi giro ke hera dagai kelebe fambe mankambe fambe muna kadaka adamaden duzukun ulangolondo anye fengara bla ala nona anye bolo fem bla ala nona ala ye anda jenyo ya kama ani aleche ni ote foi tetra andu duzukun faka herado andu duzukuna obenata adamaden nyina na ala ko bi anga jamana ina ala to kera gweseye andala nga andu duzukun kajan alala beko ala kle kutura me ala to ko nga ma foyi yele ma nga tama tabolola yuruku beke nkalo metige sonyani beke ambo beke ninga klaka ala to fo ko anye ala dombawi ala makobe ana hali anga gwa ukonana anye jene bonywana an chama yembe na lahara ko ya nyona fana je mo chama jigitigela usigile mbe kase ade makono dron kadaka jigitu bulable klembalia be fambe ani kada okan ameska anyera yinika o fana eglise jokunye munye eglise sigi kunye munye ala eglise sigi du koloka barabakama eglise ye mogode chew muso demsew makoro minu ye dana yake Yesu Kristo la minu labelembe ka uyira di walisa die ka Yesu Kristo don ani die ka saka hera soro obarkala Yesu ya foka jeya sia chama na aya waleya ko ale na kunye ne ka anidi walisa mo ka nyina ma dafale soro nyina ma njuma soro ani akachaya aka barka soro ula ni du kuluka ya ani ka sela hara anakunyoyi ode ato farabana kawo ni ansela ya amana kana dine kolokolo amana kam go nyini ka do dine na ayi anakuntoye nga anye fendo de soro ni oye Yesu Kristo dana yayi aye jigido de di amadu kole nka ya anagwele abe anana de kwanga ukla an nyogonche ni ye fenyma soro ni te fitrin waleye wala ni te banyengoye akadi ye ika akla in mo warawche kan ya inde sababula anana ya ani awi afamu ayoro di ama chena hera ani chela beni oya anga ketaye ni dugo konona ani yoro warawula eglise be di kanga wuli karamo dronte kalande undronte nga danaba be demison ka wuli ka kibaro dman fo uye min famu Yesu kola ka ufom ko warawye muso ye min famu ka ufom ko warawye chew ye min famu ko ufom ko warawye anye min shidon anga ufom ko warawye ala yi anwele ode kama kibaro dman be anga ngode fo kibaro dman te ma gwansanye ni ya meko kibaro dman ko dumando de kela wala dumando de kela wala nyumando de kela ode kibaro do munde kela kibaro duma barka manya niye ko antu ganka ni mi oye jahanamai toro yoro saya yoro farali yoro kabo alala antu ganka node nga setunte anye choko shila ka anye retlauma ala sona akakanu ya bako son ka Yesu Kristo chika na du koloka walisa akayera di an nona alemin yejuru muntanye alemin madolika do hake kola ale ka yera di an kaga tigi nona walisa ka ni yoro di an ma ka jodi an ma ala nyekoro ni ala be an fle domina ba fo e ma an ma jala ki yoroti la kadamunga kadaka iye ka dana da Yesu Kristo ka o min klelendo otmana ode ko son iklelendo o tlele nyai ayo min ke anye ode kibaro duma yangango o fo yorobela o kibaro duma ode bato Yesu ko ama anga jija ka alemi amunu nye ale don anga ke asera we sera ye munye mokodo minye fendo shidon aya shifle aya do ko chedo o de ata be ko fo mo wora we
ni yɔrɔ sɔrɔli Yesu ko la o de b'a to an bɛ ni yɔrɔ sɔrɔ arijana na minnu mana da a la olu na kisi nka minnu ma da a la olu na jalaki jalaki man ɲi ka jalaki ala ɲɛ kɔrɔ ni ala ye jalaki o b'a jira de ko e ni yɔrɔ de bɛ jahanama in na koyi ala k'an kisi o ma jahanama in ye yɔrɔ jugu belebeleba ye maliyɛn caman dalen tɛ jahanama ko in na koyi an b'a fɔ t'an da la nka an dalen t'a la ni a y'a sɔrɔ maliyɛnw tun dalen bɛ jahanama ko in na o taabolo tun bɛ yɛlɛma ne tun bɛ da la ni an dalen tun bɛ jahanama ko in na hali polisi an b'a fɔ ko nin tɛ polisi la an ka dugu kɔnɔ bilen parce que jahanama ɲɛsiran o tun b'an bali ka kojugu kɛ polisiw kan ka an minɛ fɛn minnu na nka an b'a fɔ an da la nka an dalen t'a la jahanama ye yɔrɔ jugu ye farali de don ka bɔ ala ɲɛnama na tɔɔrɔ yɔrɔ de don ɲiɲimi yɔrɔ de don kasi yɔrɔ de don tɔɔrɔ banbali yɔrɔ de don maa tɛ a ɲini i jugu ka taa ye jɛngo ɲi an nakun ka egilizi bon jɔ farabana o kun ye walasa farabana dugudenw u bɛɛ kelen kelen ka niyɔrɔ sɔrɔ a jana na o de y'an ka hami ko ye o de ye an ka fɛn ɲini ta ye don dɔ ni an bɛ taa jɔ ala ɲɛ kɔrɔ an ka fɔ ala barika i ye an dɛmɛ ka se farabana yan ani wa filɛ farabana dugudenw bɛɛ filɛ i ɲɛ kɔrɔla yan i ka arajana na o de ka d'an ye ani karamɔgɔ sigi kun y'o ye ala ka an dɛmɛ ka kɛ a seerew ye ala y'a ka egilizi sigi diɲɛ na walisa egilizi ka kɛ ale bolo ye a ka kɛ ale da ye walisa ka cɛlabɛnɛ baara kɛ adamadenw dusukun na ani ka adamadenw sigiyɔrɔ kɛ hɛra yɔrɔ ye yesu danaya barika la ala k'o kɛ an bɛɛ kelen kelen ye ani ala k'a to egilizi min sigilen bɛ yan a k'o jɔyɔrɔ fa ala ka dɔ b'an ye. Alors nous continuons. Après avoir écouté la parole de Dieu, à présent, nous allons procéder maintenant à la consécration du nouveau temple. Celui qui va nous guider, diriger dans ça. Alors c'est l'adjoint au président du grand comité, en la personne du révérend pasteur Ruben Koulibaly. C'est lui qui va procéder à cette consécration au nom. Amen. Dayele barawke. Église kura dayele ye nisonja koye. Ala wale nyuman don kodo. O de yato an la jelembe yan bi ɲɔgɔn fɛ ka ni église dayɛlɛ ni ala barika dali ni a wale ɲuman dɔ ye ka dayɛlɛ ala batoli ni ala ka kuma wajuli ni ala deli kama. An bɛ ala tanu ko a ye batoli yɔrɔ di an ma farabana an b'a wale ɲuman dɔw la ka ɲini sebaya bɛɛ tigi an ka ala fɛ ko a ye miirili min don mɔgɔw kɔnɔ ka nin bon jɔ a tɔgɔ la ala ma kɛra ko a donbaw ka kɛ ala ɲɛsiranbaw ni ala kanubaw ye ka da nin miiriliw bɛɛ kan an ka jɛ ka ala ka kuma yɔrɔ dɔ lamɛn ka bɔ zaburu sura 24 na. Zaburu 24. Dawuda ka zaburu dugukolo ni a kan fɛnw bɛɛ ye matigi ta ye diɲɛ ni a kɔnɔfɛnw fana ye a ta ye ka tuguni ale ye a ju sigi kɔgɔji kan jɔnw na yɛlɛ matigi ka kulu kan jɔnw na jɔ a ka yɔrɔ sanuman la mɔgɔ min bolo jɛlen don ni a ma a dusukun bila nkalon sira kan ka i kali nkalon kan o tigi na matigi ka duba sɔrɔ ka tilennenya sɔrɔ a kisili tigi ala fɛ siya min bɛ i ɲini o ye o ye min bɛ i ɲɛda ɲini o ye yakuba nɔɔrɔ de ye a ye aw kun kɔrɔta dondalakow aw bɛɛ ka aw dayɛlɛ dondalako balabalaw nɔɔrɔ masakɛ bɛ don jɔnw ye o nɔɔrɔ masakɛ ye o ye matigi barikama sebaya bɛɛ tigi ye matigi barikama kɛlɛ la a ye aw kun kɔrɔta dondalakow a ye aw kɔrɔta dondalako balabalaw nɔɔrɔ masakɛ bɛ don jɔnw ye o nɔɔrɔ masakɛ ye
o ye kɛlɛbolo matigi de ye ale de ye nɔrɔ masakɛ ye ala ma kɛra ni so min dayɛlɛtɔ do bi ala ka duba n'a ka nɔrɔ da ni so kan a bɛ ɲini o ala fɛ ale min ye nɔrɔ masakɛ ye a ka duba da ni so kan a y'a fɔ ka jɛya ko ale ala min ye a bɛ cogo min na k'a fɔ ko mɔgɔ bɛna ala sigilen sɔrɔ yan ko i ɲɛ bɛ maaw sigilen na cogo min na o tɛ nka ala ka nɛɛma de bɛ kɛ yan a ka sebaya de bɛ kɛ yan wajulikɛla bɔra k'a fɔ ka ban a y'an ka kɔrɔfɔ caman fɔ ala ɲinibaw de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn olu ka ɲɔgɔn kunbɛnyɔrɔ de don minnu y'u jigi da ala kan yesu kirisa tɔgɔ la walisa ka ala ka kuma lamɛn yɔrɔ sɔrɔ yan ye ala ka kuma lamɛn yɔrɔ dayɛlɛtɔ ye ani wajulikɛ yɔrɔ dayɛlɛtɔ ni mɔgɔ kalan dayɛlɛtɔ ani mɔgɔ ladi ani ala deli ala sɛnuma an matigi yesu tɔgɔ la an bɛ nin so bila a danna i ye bi an bɛ i deli ko mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna i denkɛ yesu kirisa ma n'a bɛ ɲɔngiri nin so kɔnɔ i ka jurumu yafa di a ma e ka yafa ma yesu kirisa tɔgɔ la a ka batize ka fara i ka mɔgɔw kan o tigi si bɛɛ la a ka kɛ yesu sira taamaba ye k'a ɲɛ a tolen ka to matigi la fo ka se a ka diɲɛlatigɛ laban ma an b'o deli fɛ yesu tɔgɔ la ala sɛnuma an bɛ i deli i ka sɔn k'an ka delikanw lamɛn ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛna den di ala ma nin so kɔnɔ ka furu siri nin so kɔnɔ ala sɛnuma an b'a ɲini i fɛ i ka hɛrɛ kɛ u ye ka u mara ala kɔrɔtalenba i ka si jan di o den ma k'a bangebaaw dɛmɛ u ka se ka o den lamɔ ka kɛ ni i sago ye walisa nɔrɔ ka da i tɔgɔ kan an y'o deli i fɛ an matigi yesu tɔgɔ la ala sɛnuma nin so ye i ta ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ gɛrɛ matigi ka fana sɛnuma na ala nin so kɔnɔ an b'a deli e fɛ i ka o tigi dɛmɛ ni ŋaniya ɲuman ani danaya sɛbɛ ani balimaya kanuya ye a ka nimisa a ka jurumu la ka yafali sɔrɔ a ka buru dun ka mini kɛ jifilen na ni dusukun jɛlen ye ani ka hakili jigi matigi saya ni a sukununi ani a naliko kura la an b'o deli i fɛ bi a matigi yesu tɔgɔ la ala sɛnuma an bɛ nin so bila i tɔgɔ la ka kɛ danabaw lajɛ yɔrɔ ye ayiwa an bɛ i deli ko i ka kuma sɛnuma min wajuli na to ka kɛ yan don o don waati o waati nin so kɔnɔ an b'i deli matigi i ka u dɛmɛ ala kɔrɔtalenba k'a lamɛnbaw dɛmɛ ka i ka kuma faamu ka dusukun ɲuman sɔrɔ ka taama i nɔfɛ i ka barika di u ma ka k'i ɲɛsiranba ni kanuba ye ka taama i nɔfɛ don o don yesu kirisa sɛnuman tɔgɔ la an y'o deli kɛ yesu tɔgɔ la ala sɛnuma an bɛ nin so dayɛlɛ i tɔgɔ la k'a ɲini i fɛ ko ni gɛlɛya donna jamana kɔnɔ wala ni gɛlɛya nana sigida la ni mɔgɔw nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka sun don ka ɲɔngiri i ɲɛkɔrɔ ka i tɔgɔ wele ka sigida ka gɛlɛya ko fɔ i ye ka e ala deli mali jamana kosɔn ani ka i deli sanjiko gɛlɛya kosɔn i ka sɔn ala ka u ka delikan lamɛn yesu tɔgɔ la ala sɛnuma furusiriw na kɛ nin so kɔnɔ furu minnu bɛɛ na siri nin so kɔnɔ ala kɔrɔtalenba kabini bi an b'i deli ko i ka sɔn ka o furudenw dɛmɛ ka kɛ u dɛmɛba ye su ani tile furu o furu bɛ siri i ɲɛkɔrɔ yan o ka kɛ furu barikamaw ye ka kɛ furu jidilenw ye min b'a to bonya bɛ da i tɔgɔ kan ani i tɔgɔ bɛ kɔrɔta ni dugu kɔnɔ an y'o deli kɛ an matigi yesu tɔgɔ la ala sɛnuma an jɛlen bɛ kan kelen na ka nin so dayɛlɛ i tɔgɔ la an bɛ i deli ko i ka yan egilizi saniya i ka mɔgɔw saniya matigi ala an bɛ i tanu ka barika da i ye ka da i ka kuma kan sabula i ye kantigi ye i ko k'i bɛ to an kɛrɛfɛ don o don fo ka nin diɲɛ ban to nin egilizi fɛ k'i bolo barikaman to a kɔrɔ ka to a kɔnɔ donbaw fɛ ka baaraw jidi u bolo ani k'a jidi dugu kɔnɔ an ye nin deli kɛ an matigi yesu tɔgɔ la amina aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɔra ka delikan minnu bɛɛ lase ala ma ni aw ko amina a jɛlen don ko ala y'u lamɛn
ka da kan ko mɔgɔ fila bɛ saba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale bɛ yen o la an ye ala dɔn ni kantigiya ye an y'a dɔn ni hinɛ ni makari ye balimaw k'a daminɛ bi la ka taa fo kudeyi ni egilizi dayɛlɛla ala deli ala bato mɔgɔ kalan furusiri dendi alama ani mɔgɔ labɛn ala ka baara kama an y'a dayɛlɛ yesu tɔgɔ la. an bɛna yɔrɔ di an ka chorale ba ma. À présent, nous allons céder la place à la grande chorale. À présent, an sera yɔrɔ min ma o ye ruban tigɛli ye. nous sommes arrivés à la coupure symbolique du ruban. So dira Ala ma. Nous avons consacré le temple. An bɛna ruban tigɛ. Nous allons couper le ruban. An bɛna ɲini église kunda église ka ɲɛmɔgɔba min bɛ yan n'o ye an ka délégué général ye. Le délégué général. Ale. Lui. Ani fanga kunda fanga ka ɲɛmɔgɔba min bɛ yan n'o ye préfet adjoint. Au niveau des autorités politiques, le représentant du préfet qui est là. Olu fila. Eux deux. Olu bɛna ciseau ta. Ils vont prendre le ciseau Ka ruban tigɛ. pour couper le ruban.
Rapidement, Amena yorodi anga sigida nyemogoma. nous allons céder la place à l'autorité communale. Ni oye monsieur le maire. Monsieur le maire, Ame foli di bema. il dit qu'il remercie tout le monde, Ame farabana dugutigi fu. qu'il remercie le chef de village de Farabana. Commune du Mandé dugu mugan duru ama dugu mugan duru dugutigi be fu kenen. Dans la commune du Mandé, il y a 25 villages qu'il le remercie ici. Ni hera kenen. Eh bien, c'est un endroit de paix. Donc ni mugam go ala. Et toute personne qui évoque le nom de Dieu, Donc fitne maroti. il n'y a pas lieu de querelle. Jamanain Dans ce pays, ala amela fuka barkada. nous disons merci à notre Dieu. Silamɛ ni chrétien ni diinɛ fɛn fɛn bɛ bɛn ni kelenya de bɛ bɛn ni ɲɔgɔn cɛ. Il y a une paix entre les musulmans, les chrétiens et tous ceux qui ont d'autres croyances. Donc o ye belebeleba ye an ka sigi kɔnɔna la. Eh bien, c'est une grande chose dans notre vie de tous les jours. Église min dayɛlɛlen filɛ. Cette église qui vient d'être ouverte, Ala ka kɛ si ye. que cela soit une longévité, Ala ka kɛ kɛnɛya ye. la santé. A dabɔra min kama. Alors c'est pourquoi elle est ouverte Ala ko o ɲɛ an bɛɛ et lajɛlen. que Dieu le réalise pour nous tous. Duwawu mun tara jamana ye. Les bénédictions qui sont faites à l'endroit du pays Ala ka a duwawu jaabi. et que Dieu exauce ces bénédictions. Jamana foyi t'an bolo jamana kelen kɔ. Nous n'avons que ce pays. An y'a mɛn Sunjata. Nous l'avons hérité de Sundiata. An ye bamɛnbaw mɛn ka Kumi Josew mɛn. Nous avons entendu parler de Bambemba et de Kumbi Jose. A bɛɛ y'a dugukolo kelenw de ye. Et c'est la même terre. Manden yɛrɛ yan n'i taara Samayana Basi sigilen tun bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ bɛ s'i bolo jɔ a la k'a tun bɛ nin yɔrɔnin yɛrɛ de la. Et dans le Mandé étant à Samayana, là où était Samayana Bassi, on peut même pointer du doigt de l'endroit. Donc o b'a yira k'a fɔ dugukolo ma changé. Et cela veut dire que la terre n'a pas changé. Mɔgɔ de yɛlɛmana. C'est des gens qui ont changé. Donc an ka mɔgɔbaw jogo Et l'attitude et le comportement de nos anciens, an ka ɲini ka olu dɔn. nous devons les imiter. Parce que jogo min tun bɛ an ka mɔgɔbaw la. L'attitude qu'ils avaient, nos anciens, Pasteur ye min fɔ tilennenya et ce que le pasteur a dit, la justice, ani yɛrɛdɔn. la connaissance de soi Jogo ɲuman fɛn fɛn min n'a da ser'o ma. et toute bonne attitude qui y dérive. O bɛɛ tun b'an ka mɔgɔbaw la yan. Alors nos anciens avaient cette attitude. K'a sɔrɔ chrétien tɛ yen, k'a sɔrɔ silamɛya tɛ yen. Bien avant le christianisme et l'islam. Donc jamana foyi t'an bolo ni jamana kelen kɔ. Nous n'avons que ce seul pays. N'a fɔra ko an masaw taara ka jamana ɲuman to an bolo. Alors s'il a été dit que nos anciens sont partis en nous laissant ce beau pays, An fana k'an jija. nous devons tout faire nous à notre tour. An bɛ taa k'a to minnu bolo an ka ɲumanama t'u bolo. Ceux à qui nous allons léguer ce pays, que nous le léguions dans un bon état. Mais nata ni juguya kɛlen bɛ ka fɛn caman tiɲɛ bi jamana in kɔnɔ. Mais le fait de chercher le profit personnel a fait beaucoup de dégâts aujourd'hui. Donc diinɛ batoko ɲuman o bɛ se ka caman corriger o la. Le fait de s'adapter à la religion peut corriger beaucoup d'erreurs. An bɛ Ala fo ka barikada. Alors je dis merci à Dieu. Min ye a to église in sera ka réaliser. Et ce qui a fait que cette église a été construite. Mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen taara la. Et toute personne qui a investi 5 francs dedans, An bɛ duwawu k'u ye Ala ka caman bila a nɔ la. moi je fais des bénédictions afin que Dieu leur comble de centuple. Ala kana k'a laban ye. Et que cela ne soit pas la fin. Voilà, merci beaucoup. Merci infiniment. Que Dieu vous bénisse. Foli ye Ala ta ye. Merci à Dieu. Sisan À présent, an setɔ don ko kuncɛyɔrɔ ma. nous tendons vers la fin. Sisan an b'a ɲini an ka délégué général fɛ. Nous allons demander à présent à notre délégué Ale général ka Ala deli ka nin ko bɛɛ kuncɛ. et de prier pour clore cette partie. Éternel Dieu Père, c'est avec reconnaissance, en disant que notre âme te bénit et n'oublie aucun de tes bienfaits. Pour tout ce qui s'est passé autour de l'histoire en nous, soit l'objet de nos pensées et les bénédictions qui vont nous suivre à jamais.
C'est au nom de Jésus que nous avons prié. Amen. Kisili